Ambalma wani nyangma Ibrahim Mamolo kala sama bi o de ka fɔ kɔni ko farafina dolanta ɲɔgɔndan tun bɛ ka kɛ Gabon ni a bɛ fɔ ma Coupe d'Afrique des Nations ni a bɛ wele ko CAN min kɛrɛnkɛrɛnya la o kɔni bɛ denmisɛnninw de kɔfɔ kadew an ka jamana équipe ni minnu taara an ka jamana représenter yen kɔni olu seginna ni coupe ye an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o dolantan laban o kɔni o kɛra kunu de Gabon dugu dɔ la yen kɔni Ghana an ni Ghana de tun bɛ ɲɔgɔn na Mali équipe kɔni sera ka sebaaya sɔrɔ Ghana équipe kan o 1-0 o kɔni o kɛlen kɔfɛ kɔni mɔgɔ caman kɔni y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ nin ko in na k'a d'a kan nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka kadew ka nin jɔnjɔn in ta k'a d'a kan kɛrɛwlen t'a la min kɛra janni nin ka se an ka nin mɔgɔ kelenw minnu tun bɛ ninnu nɔ la ni olu tun ye kadew ye f'u tilala ka yɛlɛ ka kɛ junior ye sisan olu fana tun ye jɔnjɔn kelen sɔrɔ ka coupe in nana ye an ka jamana kɔnɔ nin kɔni filanan in b'a yira k'a fɔ kɔni ko Mali de kelen filɛ nin ye ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye an ka farafinna dugu kɔnɔna na min bɛ nin coupe in ta ka tugu ɲɔgɔn na o kɔni o kɛra nisɔndiyaba ye k'a d'a kan hali jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ kɔni ko ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ denmisɛnninw ka nin baara in na mɔgɔ caman kɔni y'u ka nisɔndiya yira denmisɛnninw yɛrɛ kan ka segin bi an ka jamana kɔnɔ o kɔni o bɛ sɔn ka kɛ nisɔndiyaba ye jamanadenw bɛɛ bɛ taa u kunbɛn aéroport la wulada in na o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko i n'a fɔ a b'a kalama transporteur n'olu tun ye minnu bɛ mobili boli olu ka grève dɔ tun bɛ sen na kabini lundi tɛmɛnen o kɔni o sera ka ɲɛnabɔ juma tɛmɛnen k'a d'a kan bɛnkan sɔrɔla nin transporteur mobili bolila ninnu olu ni u ka ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni jamana ɲɛmaaw fɛnɛ k'a d'a kan nin mɔgɔ kɔfɔlen ninnu kɔni tun ye baarabila dɔ kɛ min tun b'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka laɲiniw kɔni ko o bɛ tali kɛ u ka condition de travail ni olu ka baara kɛcogo ye ko ka yɛlɛma don o la u n'u ka ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana ɲɛmaaw fɛnɛ u ni relation b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye taxes ni fɛn caman sarali ye ko ka dɔw yɛrɛ olu fɛnɛ na ninnu tun y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan dɔw tun b'u ni jamana ɲɛmaaw cɛ ko kɔni o ma bila sen kan k'u tun bɛ fɛ o de ka bila sen kan sisan kɔni ɲɛ sɔrɔla u ka grève in na transporteur kɔni u y'u ka baara daminɛ min tun ye essence gɛlɛya min tun donna nin grève in kɔnɔ o kɔni o sera ka ɲɛnabɔ sisan nka an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin ko in bannen kɔfɛ maa 2 kɔni o sara k'a d'a kan ko mɔgɔ minnu ni transporteur kɔni presselen k'u bɛ na ni essence ni fɛnw ye Bamakɔ kɔnɔna na k'u y'u to o kɔnɔna ko mobili dɔw binna o mobili minnu binna o bɛ taa fo mobili 5 la wa ko o binni ninnu na fɛnɛ ko chauffeur kelen ale ni a ka apprenti fɛnɛ kɔni u ni tora a la wa ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɔgɔ kulomajɔ la